Alaga mama. Naam. Donc ñewe morde do jamanena. Afila yerema. Aha. Afila. Ado bade ngo kuma be madu. Ako alete faida diple. Ko faida di dumisenu nga barawo. Ça fait karamo dumisenu karamo mun. Olu ma fe. Olu ma ko. La ilaha illallah. Sheikh Ismail Dramé asaraka to faida dila. Ismail Dramé ayaka nyana maya beke na sibu azala faida di. Weche. Wallahi suma wallahi. Ne moru yebo mo goya. Ismail Dramé ko moru do. Faida di korata ki moru pir bara mo mo fam. O ko nundu nyona. Vino mani kachana ni yere yella iruzuka ne bisini na ayi ninge ayi na ne binge mi ninge. Ne atula de ba be ko shiga buyi. Akula ngolo nu batara ko nu ne ba be ko shi ni sigi gunyo we wula na ta yere de. Aba batara ko nu de ko shiliga ka buyi. Wul ba do. Ya fama. Me kata ke sa ko ni faida di ko do ko sa ge amore gradi mabuya. Amati ni boya na ma ko ra ko e kera shatana yo. Wala. Ebe do to do. Weche. Do to do. Weche. Ango faida de ko ra ko mena ndi abi nafa. Kane o dil dabla ko ra ay mo ko kana yora o ka ke. Mo ko kana ni o da ayna ni bisen na ke mo ke me piko no be ma go shile. Billahi. Ni atule de ko aka kalolo flanu. Na fulu bara mi ke na fulu tige jente. Le binani mi ke na fulu tige jente. Alo ekle wolo bla mi ke na fulu tige jente. Nango chete chugudi. Chugudi. Mo mu ma se ru tafu. Minu ba fo ayna. Yani klebi nan chemi ka do ngoro na fulu de saka jigin na fulu de uru na fulu de kika benga wallahi suma wallahi ala daliji wallahi ala daliji meni mana kuma ndo so fe I ay ala wuli quoi mo ma ka karamo ni nan c'était dabalite wal makaramo se rebe me fe ka do fara na sega o flate wa odo atembulo atengo atenye atengo atenye mama jammi se bodo dala o chema jam weche asala de dalu di mama o tige mem gomin na ga na sumata wallahi ngale na alal ni kale na alal mo gomin na sumata aka bolo ka geram aka je kabakuya ka warso ka je kabakuya fo mo go ka do ko ja mana ko je ne de bi se ko dalu di mo goma kwati ne ma fo ne bi se don le ayi ne de bi se mo betige me mina ka kamana ga o me ni yara de bi chama kamana ga ne ayatullah wallahi suma wallahi mo do ka bara o foni ka war dinam tele na alala ado make o hakile amba fo de ala weleti be kwa wala kuma fo chudi ala welela mina na ko ni ngenyi na makale ga hakile a fo chudi ko bara manyi wala ne bega sababu ti ayatullah ne dalu de bla ko mo ga ta ga te madola na sababu te ne bulu asababu se ga ke iyere bulu o ita ke wa o ngani ko ayatullah ko mi ere be ko ngono mi fe kan dake obey mi wili de mi flele ba ne mi wili ne mama wili kala ala kanda ayna mini ngai oti ayninge abayi odi ayninge abayi e mor munun ba ko ayna le binani mbake na flotiki kalo flamba ke na flotiki don ngoro tulu keme ne o fosa abuna ko na doka don ngoro to kote kwa misala do mi to ka sheta misala nda ko ka chakwa awni ni ala to ko inchama de kala le binani bi kana flotiki le binani bi kana flotiki kalo flamba bi kana flotiki kalo sa kana flotiki che na fluto fe ben ala che mo beti se ka hiri jara yel ma ka hiri billahi ta'ala mo beti se ka hiri jara yel ma ka hiri ko flele ba ko la men mi fe do no fa da do aw mena aw mo kuma mo mi aba do be bi hiri jara yel ma ka hiri kene beti se ala ka mamadu nam wati temena Bamako ya soma ya de kunyo yene weche hali sisa mo ba ko soma ore ka bara ka tele to de fois atule ko galo folo sumo oluga bara ko gati ya fa moi nam aw fa ko folo moru ko mori se kele vulu ko me folo
mori kisa kile ibiliti ba foga dukulu milimi me fola mori duko jabila nga chaga te mesisa ndaka ebe atule ine nga ko muna muna boli boli ti se ka fuyi boli te fuyi me boli tigi me boli ku o de kumi barake na ere jugo ibare ay kodo toy aka bolu kam ole ni kubana abaka dambe de yira an dambe an jina ya toy an dambe an yin toy an yin toy ya fama oguma nan karsan nan aka kofone ne ni to awye kan ni to awye oguma na ko aw kan de me ko ngani ge folo bolti ko barakat sisan boli kama ke bolle ke rasugo veri ya fama otumana folo boli tigo ko mu waso nu ka dambe de boli kuna me boli yerete ko boli yiri jalani ne la kameti mali kono kameti ko leflana ko ma kunu go dongo o be ka qur'ana ta ka qur'ana do ya ba me qur'ana se ka do ya ga misali ala ni fe no tuna ka se papier la ka fa ni ne ya anga hakila anga dana fe do kameti u be ka dansa ubina ni mamwe kwa me ku ga bolu jin me ku kana nyina yoro do yalla andara baga bol tigi do makami ni ga boli jeni ay ma de ay bol tigi de bina naga boli ko ndigera na jeni me amma tashi boli ma ko ya ku boli mla nga jeni abada ne atule boli jeni abe nga bajika bol tigi de nana ka do ni ka go aka so kana na ya ne bolitigi chama tubi hali nyine nga tourner mais ne bananga boli a filmer mun fin fla nya ko ni to so bolitigu ka filmer yorobo hali mo ko tubi yoro no ni to so ngabo fin fla a folo jumay na tigi ni mo do na ka nyona hali islam ya ko no wa ya cha etu bira do jumay ameka bolu jendo ya ma do na to yarabe ya ko bina lago shina na lago shina ko la ne bo ne bi mo ko min tubi ne bo to ne ni masache billahi kenawla mo bina baya ke ne ba filmi mais mo bina ne ma personnellement atula mina do islamela aish ne to lu filmi ya fa mo mo mina atula nga boli jeni ne o filmi ni hal na ne ya filmi ne ta publier nya jom nga ma mi se ka publier de atiku ka ya morabe a publier mumme mbaw ka vi koroshi ka o de me ka vi koroshi dondola mo do wi se kana aw lakari ni ay he ko karsa ya kun denna basro e bora la kaba me ubina kan illa go shini ay ngo kama ne tisonga aw ka bolu afia ajinto film me ne mata mo no fa ko na ni ga boli ibina nay otumana islamé jumembe ko islamé de qur'ana taga de kametu ma ko ayajin na so islamé do aka qur'ana taga ba so de kametu ne borala ay njin na obita qur'ana sa sugula wal makata afa kana go papier do ka beta papier do me do ka hakilla sebe na papier nga kana nyino mal drapo e mu finita finito me ni se daga yi se da malika yi se da malika ni jamana do ka mal drapo e mu finita me ni ajiri do je mal de jini me finito do ubi ka minga qur'ana na filido ka dabla kametu ube ka minge qur'ana ka dabla akilla ku be ku ka akilla o defo ku ka tabulo dem mais olu ta jonde tabulo ka olu ta jole do fenwara de ka dine islamela la goshi ma foma donc nous et puis ne be kameti minu vla kameti re mari kameti uta kameti ay no ça fait mari kameti uti su yere ko mate ko kameti yake fendo de be ko insingoro islamia sabti umu ko islamia sabta zina ya famo ola bi kumani kameti ya kumani kameti ya islamia sabti sino ne ko ke kameti amma kameti ko wazulu fuyi ko kameti ke tare do asigi wazulu ka aywa ay na bolita aywa ay danguso ay ni ke ni bi danguso ikangi keta ni bolini so ikanga keta eto yu olu sigi o sigi banga livre sacré anga Quran reta arabu ga livre ni arabu ngalo tiya no livre mun fle bolo asana da arabu kana me ka do kama folo arabu la da ala ko Quran ko inna hadha la fi sufi wa sufi ibrahim wa musa
ya fama mana ma foro arabu la wala me aw ka mira do ko arabu ka fen o jume de aw tay abulu aka ngala daw aw di ngala da aw be gani mana ko mun nga aw ka ke ka to wo fe ha abi ka ta sigi to wo fe ni ka ke me jembi na misi amala de ala ka nga jamana ala ka plus mana ala la ni te jamana ka futne nga menu me ka ninge ko lu ka hake do ko pese ko lu ka jamana ko lu ba le jamana de o ka to amu ko kametu mugo da yere la ika ke che ika so yere ika ta église do croix carré France ika fo ko pays legi do ko français pays legi ika ta église do croix carré ni laïti do laïcité do laïcité ko da français de ta ke ni laïcité ko do muna français bi chrétien nyam ko sara alu al ko sa na magoro ma fo ko al mamu ru bi na do sara la aw mais ni laïcité ko do muna bu sara ko ko laïcité be me dine be dine ka point bi ni laïcité ko do laïcité da américain Joe Biden do na fangana ay fangata aka abi kale do mena kitabu minu ba ko ra jetimna ni laïcité do aflani Joe Biden do Google la droga tapé abi sigi fangana do mena livre minu ma ko dine livre do ni laïcité da américain ni laïcité do risu be laïcité de be Allah soro ga démocratie ni fait américain on take kili mais yera ma hora bu bulu dina mi jay ka batu obe no mais Putin kawo ka ga fe ni Qur'an ta goro bibulu ba nous même on a kan la mais e ki jo Putin ka jamana ko ne ka bibulu ta ga farake wal me ga bibulu ta ga jeri ke it's still ka ke afo ko ni fe jamana laïcité jamana doni ban nuna dina do bu bulu mi me ko boya ni laïcité do e ka ti jo endu chemanje la kibi mishifa endu ka jamana chemanje la e ka ta mishi do mi ne ki ba faka ko ka filmer ko be kai ni laïcité do o win ko nunga ko jamana la na fara ko laïcité de ko ra e kana do ne ko le kana do ama fakiti ka gila fako hakilla photo mo ko bi do mo ko parce que ça ne m'a pas boli maya o be na fasa ko no do no kuno mais est ce que ne boli tambolo la ka fako ni boli mvle ne ko ni defo yiwa ko kameti bi ninge amanga bolu jeni mais ni en boli ni e galo ni eta andi boli taw amba we ka Qur'an ta ka mana kan fo amba fu ye ku ka dabla wala ala salama ala tadi mais ala adama do le blaka ko shi futina do be adama dawla akana sigade kametu futina do be adama dawla andi dugo ka futina ka wi amanga ramode ko shi usman madana hayya ay la dil kam be dama ka ngasal al foni mi ko haydara ma ko haydara ko ga sawala sabali lama rubi le ka haydara dogoya ki soro ko no fanga haydara ko basi haydara ko ga sabali ay je ko no be ni ga batu sira mais kana ta mo ga batu fe ta ka dogoya aw ne ka cha islamo o de ka cha jamana ko ma mi ga cha jamana ko ni tara oluka ko abe na fo président ni président da député chare ka ta ki ta tu président iba do ki ibi futna de wuli te tin se ka ko ke amana islamo de ka cha jamana ko ne ta islamo ga livre ta ka isi no e ka fo ko e fe ibina futna wera wuli ni do futna wuli adama dawla chena angon ma do dugolo mi ta kana ka ta ka ni dugolo mi to ko mali kameti wa ma fo ina dugolo mi to ko mali adugolo ya mi da abita ga da afrika la hara jo do se kameti ya ti buli islam ya kaya ayo kono o bo hagilla pepe o bana de wa afrika kameti ya yere mi foni ona nga dina korole minum bi ma nga la da mo ta gelinde de mafiya ananga la da mo ta gelinde mala de la ka biso mama da nga continue ni anga qur'ane on dalé do qur'ana be mako nya on yi on dalé do qur'ana na yala woli na ala biso won dalé do ala mi kili on ti da bolila boli ko ta ce yiri kurudu an ru ya tiga ka sharago yi anga mi shifa ko bi o sugudu o gire ko lo mun be o taga julu ko ka anti dala ya fa moi o me amata mashita boshila o yira filmina ko soro ka keta bal ni yemi ya bolo o ba soro o nana nay halu ko sa na ta wega sherifu iba DGP amega bol do yira ka jin mew e chede tara boldi iba masave wa iba tara mine cheladi chede tikerala ka dokati nafanyale kana di iba ma nere boli min jinia chede ya duni kana naye kwati nafanyale kana naye ama muna daje Vajin. Ame au mafanga nga Qur'an ti nafanya yin. La. Amala de la ka meso. Minarabi. Mana mimi fui. Kametui.
ka fitne wolo dabla jamana kun be na ka suma ka ba an surasi mun be ka baara kɛ mais nous ma dabla Assimi an kuma an ka président aka te ka kuma k'a fɔ ko Assimi ye silamɛ ye non silamɛ don premier président cɛ silamɛ don mais k'a fɔ a ye ko a k'a fɔ a ka kɛrɛfɛmɔgɔw ye a k'a fɔ a ka jusiw ye a k'a fɔ a ka progrès ye ko fitina dɔ bɛ ka na k'u ka solution kɛ k'a kunbɛn k'u ka solution kɛ k'a kunbɛn an b'o ɲini an ka président Assimi Goïta k'u ka solution kɛ k'a kunbɛn fitina in marché fɔlɔ min kɛra Kametu nɔfɛ ne bɔlen Kametu ta to yen kabi Ala ka da ye delila ka ne ye marché la ne tɛ bɔ marché nka a y'a fɔ Kametu ye k'u k'an ka kuranɛ to yen n'o tɛ u tɛ se a balaw kɔrɔ o la an b'a fɔ président ɲɛna ko président ka hakili to a ka mɔgɔw la k'u informer k'a fɔ ko dɔ bɛ ka na jamana kɔnɔ ko min tɛ ko ɲuman ye ko min tɛ ko ɲuman ye parce que président ninnu filɛ nin mɔgɔw fɛ k'u bɛ ko bɛɛ kalama u tɛ ko bɛɛ kalama wallahi u tɛ ko bɛɛ kalama parce que ça fait ninnu Facebook filɛ ni TikTok filɛ tan tɛ ninnu bolo baara fɛ quoi bon anw minnu bɛ yen nɔ n'an ka téléphone b'an bolo kuma bɛɛ k'a yɛlɛma ta anw bɛ ninnu ko caman kalama k'a sɔrɔ président ninnu t'o kalama o la n'i m'o faamu dɔrɔn a bɛ k'e kɔnɔ ko u b'a kalama k'u bɛ k'u tugu a kan non u t'a kalama u kɛrɛfɛ mɔgɔw de b'a kalama mais olu bɛ se k'u ladi an b'a ladeli Ala k'a bɛɛ sɔrɔ Ala ka hɛrɛ k'a ye kira kan kosɔn sisan an bɛ don an ka fayida kɔrɔ waati damadɔ n y'a f'i ye a y'a partager n y'a f'i ye ni heure sera ni heure kelen de b'an bolo bi n'a sera a b'an kɔrɔ ni baara in jɔ an y'a kɛ dɔrɔn komi an ni live famana n'Ala sɔnna ni live daminɛtɔ ye ni y'a daminɛtɔ ye i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na an tun bɛ ka heure bonya cogo min na ka heure dafa cogo min na jeudi ni dimanche n'Ala sɔnna ni y'a daminɛtɔ ye bi ta in ye ka adamadenw lakunnafoni Mamadu nin fɛn jumɛn ye Adaman Darame ka kuwa de ka ayiwa k'a diyara n ye ba yɛrɛ k'a Darame n ka foli b'a yɛrɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ fo Ala ka hɛrɛ k'a n'a yɛrɛ Ala kɛra kosɛbɛ Ala ka Mamadu ni mun ni an b'a fɔ ma kɔlɔsi ni kisɛ 100 de don kisɛ 100 de don awɔ don a feereta bɛ sugu la caman awɔ i y'a manata sɔrɔ i y'a yirita sɔrɔ a feereta bɛ sugu la caman nka sisan kɔlɔsiw a bɛɛ ye kɔlɔsi mais mun bɛ kɔlɔsiw bɔ ɲɔgɔn na kɔlɔsi tigi an donna o kɔnɔna in de la an ko boli a bɛ dɔw bolo ko karisa ka boli ka di karisa ka boli man di bolitigi ka boli ja n'a ka boli goya yirikuru tɛ foyi ye bolitigi b'a danbe kɔlɔsili min a ye taa kɛnɛ ma o danbe in dɛ bolitigi b'o kɛli min kɛ o de bɛ falen boli la i y'a faamu kɔlɔsitigi a dali Ala la Ala weleli tɛ dɛ